Sa ko sa minnu don kabako de b'u la, dɔnniya de b'u la, sa sugu minnu don pouvoir belebele de b'u la, sa minnu don u tɛ se ka tile kelen kɛ k'a ban f'u ka yɛlɛma siɲɛ kelen, diɲɛ dogo don u bɛ yɛlɛma ko kelen kɛ. Ko se ka kɛ ko nin muso in ka ɲi o ma, ne ti da la. A ko i ti da la, n'i yɛrɛ ɲɛ a ye na da la o, wa n bɛ segin k'a f'i ye diɲɛ don o don a bɛ yɛlɛma siɲɛ kelen, taa tile bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a kɔlɔsi, n'i y'a kɔlɔsi n'a yɛlɛma n'i yɛrɛ ɲɛna siɲɛ kelen, ne m'o f'i ye, o yɛrɛ ka ye i bɛ segin ka na i bɛna karamɔgɔ sɔrɔ yan. Musokɔrɔba kolo fagara ko jaabi bɛ n yɛrɛ bolo. A donna bulonna fɛ a kolo bɛɛ sara. Ni muso in ka d'a ye sa. Ba ko denkɛ muso k'o ye sa ye. O bɛ wolomuso bila yɔrɔ jumɛn na? I mana o ko bila minɛn o minɛn kɔnɔ k'o ti ku o kɔnɔ. Musokɔrɔba yɛrɛ a kɛra baara ye. Ko mun y'anw ba sɔrɔ? Sokɔnɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen girinna, mun y'anw ba sɔrɔ? Janadan ko mun y'anw ba sɔrɔ? O ye dɔgɔtɔrɔ wele k'a kana jɔrɔ, k'a sɛgɛnnen de don, sumaya daminɛ don, ko a bɛ tɛmɛ a kan, furaw kɛra a la, a bɛ tɛmɛ a kan. K'i m'a ye bon ne ba bɛ cogo min na tan so in na, i y'a ye, n bɛ fɛ i k'i da a kɔrɔ dɔɔnin, a kelen kana si sabula a man kɛnɛ. Bon muso ye nin tile bɛɛ kɛ a ma se ka yɛlɛma nin don, sabula musokɔrɔba y'a kɔlɔsi, hali musokɔrɔba filɛ ka banani min boloda, nin bɛɛ ye dabɔ n kama ye walasa muso in bɛ se ka tile b'ale kɛrɛfɛ, a k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ni sa don ni sa tɛ. Musokɔrɔba in bɛ tugu modèle bɛɛ lajɛlen la. Muso tɔɔrɔla tile kɔnɔ a ma se ka yɛlɛma, sabula karamɔgɔ y'a fɔ ko sa qualité minnu don u tɛ se ka tile kelen kɛ k'a ban f'u ka yɛlɛma siɲɛ kelen. Muso ma bi yɛlɛmani sɔrɔ, a bɛ fɛ k'o fari de da sa. Dugu tilala, jaa anw ba tɛ sunɔgɔ la, aw la. Muso in taama, bɛɛ dalen don, a ye escalier minɛ, a bɛ taa cɛ ka yɔrɔ la, sabula ale sira cɛ ba fɛ bi k'a sababuya kɛ k'o man kɛnɛ. Muso in bɛ yɛlɛ, muso in bɛ yɛlɛ, sabula tile bɛɛ lajɛlen kɛra a y'i kɔfilɛ n'o y'a sɔrɔ maa t'a kɔfɛ. A bɛ fɛ k'i bila a dɔn wolo la, ale yɛrɛ ye min ye. Musokɔrɔba dogolen bɛ salon kɔnɔ, a nana fɔ cɛ in ka so da la. A sera yen waati min, a ye cɛ in dalen lajɛ, a bɛ k'a lajɛ, a ma musokɔrɔba ye. A bɛ fɛ k'i yɛlɛma, musokɔrɔba ta ni farikolo min don a bɛ fɛ k'i k'o ye. I b'a fɔ karamɔgɔ ye min fɔ k'o tɛ tile kelen kɛ k'a ban. Anw ka kɔɲɔmuso yɛlɛmana, musokɔrɔba ɲɛ dara a kan, a y'i meleke ko na, a bɛ fɛ ka don cɛ in ka so kɔnɔ, a furukɛ in ka so kɔnɔ, da sɔgɔlen. Musokɔrɔba kulela denw, so kɔnɔ maa bɛɛ wulila, kuraw minɛna fan 14 bɛɛ lajɛlen. Mun ye musokɔrɔba sɔrɔ? Ko mun ye ne ba sɔrɔ? Mun ye ne ba sɔrɔ? Mun ye ne ba sɔrɔ? Ko ne den, ala i muso, i muso. O dabali banna parce que ale ye muso in bila ba ka so kɔnɔ de, o taara ba ka so kɔnɔna lajɛ ka kuran minɛ, a y'a sɔrɔ muso in dalen bɛ yen. A filɛ, a bɛ sunɔgɔ la i ka so kɔnɔ, a ka ɲi aw ka taa. Musokɔrɔba sirannen don parce que ale ye min y'a ɲɛna,
o ma kelen dalen ngana yale ka sokono o de kemme muso mama kabako yi ago isugura de sa isugole misoro ida ida baba nisran de fly ne bay keleke asrana kura ra ma faga ble koyi muso de sunu ola ja ayi bolo bay muso ba wala disi आज आपने वो सब देख लिया ako ne ba ye femi nyala bi नहीं देखना चाहिए था माँ जी nti negene और जो कुछ भी आपने देखा ye mi nyala वो सच है chiya de do sogo te fiyo मेरा असली रूप o ne yere de ne minyande sa डरिए मत माँ जी gaga nasra डरिए मत kana joro नहीं यहाँ आप लोगों का प्यार पाने ne bi donye fede kaneto du ngono ere सताने के लिए o de bina ये तो मेरा दुर्भाग्य lafiya o de bina कि आज अचानक भेद खुल गया kana tugu je mashiga kalo kanko कर कहती हूँ कि मैंने हमेशा इसका foti chesoro और जब तक मैं यहाँ हूँ ne bi ka ko bedo सवेरे की तरफ बुरी नजर से नहीं देख सकता एक बात और मैं आपको बता देना चाहती हूँ अगर इस घर का कभी बुरा हुआ तो सिर्फ उस तांत्रिक के हाथों से ही होगा i agni tona माँ जी ne ba मैं आपसे हाथ जोड़कर विनती करती ne fe ka fengele ni fe हूँ आप उस तांत्रिक से ibi कभी to ka ta karamogo min fe karamogo ntoyi ate dunga erefe atika erefe karamogo mi fe ka nga dunchi अगर ये बात बाहर निकली और इस घर ne bele ka sekrena तो फिर मुझे दोष मत दीजिएगा mfila ka chiya fiye ni karamogo ntoyi ambi ereso ba misoro ba blala ko gelen nana dugu je ko chauffeur ke manga ta dugu kono आपने ठीक karamogo ye chefo वो नागिन है sa jugu do मेरा तो एक ही बेटा है nyere nye कुछ हो गया ne ma de fla soro dengele ataka bondala मेरे बेटे को ndengisi ni ma हम तो उसी दिन उसे असली रूप में ni yere kote बंद करके ki ya ye utena ka fo ibile लेकिन तुम्हारा बेटा मैं उसे भेज दूंगी ko ni bi de ki abafa वो पूरी तरह से उस नागिन के वश में है मैं ko sai ne ba mine अपने बेटे को घर से दूर भेज ka दूंगी ke buteli kono ako nyema तो ठीक है नाग पंचमी के दिन हम ako तुम्हारे nyene je bado kanga ke sauka nyene je और तुम्हारे सामने उसे नागिन बनाकर odo me muso mine ka ke buteli kono ka yira jiya maula bebai हमें उस नागिन की जरूरत mere mogo be saina mena o ale ka bo karamogo fe dron ka bi do mobile kono jamuso nsigilembe adunya fo musokoroba yi ko fara karamogo ina आइए माँ जी ako ne ba do आइए donsa मैंने आपको तांत्रिक के पास जाने के लिए donba ni मना किया था ना ne afoi kana na karamogo fe do ako ndembe duwa nyini ako ibene duwa nyini chukudi ne de मुझे माफ कर दे ako ya fama मेरे पाँव छूकर ako ne edenye musodi तो मुझे आपके छू ne be fe ka ko do de famu jugutene ako ko kana ndenye faga ako ne ti de faga माँ जी ये आप क्या कर रही हैं ako ebi ka mugeta मुझे माफ कर दे ako ne ko ne ba fie मेरे पाँव छूकर ikana foi kana deni na ko ne ti foi ki dena मुझे आपके छूने चाहिए बहू मेरे बेटे को छोड़ दे ko kana nden faga de mesig nga gilaima ये आप क्या कह रही हैं eke be fo muna मैं उन्हें कैसे छोड़ सकती हूँ me ko ne che do वो मेरे पति हैं। furumuso ba che faga कैसे chugodi हो सकता है? वो एक आदमी हो तू ako be se ga chugodi ti moyi आप जानना चाहती हैं ako ebe faga ko do do ne मैं सब बताती me हूँ chien fiye bi ड्राइवर so verge गाड़ी खंडर की तरफ लो ibi tile na nye so koro ina misiri koro ina eke tile ni anwe ye unana misiri koro ina पूजा करने के लिए आप यहाँ आई थी ako nyabe yana yakili bi yana कुछ याद है ako yakili bala क्या हुआ महाराज बच्चों को काट लिया ako sai den fitini kin doni ne furlen fle doni ma
saya kin domina fo karamɔgɔ nana kana den lajɛ I bolo ni misiri kelen kɔnɔ yan a mɛnna dɛ ko mɛ san 15 bɔ ko den kisi karamɔgɔ ne ye musokɔrɔba miiriya de a ko jɔn ye san ye san min ye kini kɛ a ko ne y'a ye sa belebele don a taara nin fɛ jama ye sira bila karamɔgɔ ko k'a ka buru d'a ma san min ye den ki a ko ne ba den bila I k'i yɔrɔ janya dɔɔni n bɛna n ka baaraw daminɛ sabula ale ka buru san min ye kini kɛ n'ale y'a fiyɛ san min yɔrɔ min na a bɛ na nka muso in taara ni musokɔrɔba de ye misiri kɔnɔ ale de bɛ ka nin ɲɛfɔ musokɔrɔba ye san y'a den k'i don min na san min ye kini kɛ o taara nka san jumɛn nana den yɛrɛ tun bɛ cogo di a don a bɛ fɛ k'o de fɔ musokɔrɔba ye e den san y'a k'i don min ye e den a taɲana de I den taɲana don san min welela karamɔgɔ fɛ ka na san wɛrɛ tɛ dɛ ne de nana don san yɛrɛ ma na ne de ye san in bali ka na ne de nana wa n bɛna waati min an ka san 2 bɛ yen ni olu ni bɔ olu ni de bɛ ne bolo ni olu ni de nana waati min na n bɛna n dabiri I den sen na ko n bɛ baga bɔ a sen na n ye n ka san 2 de ni don a la karamɔgɔ b'a dɔn a ye den lajɛ I bolo cogo min na a sigara den na o nka o m'a bali a y'a ka baara kɛ o don in na ne nana misiri kɔnɔ n ka san 2 in a ni bɛ n bolo ka na I den kama